Folike kanyashi aw bela jelima aw bisimila ko kura kene jamkan kan jamkan mimina wala like aw bi bana ani bana natu yawla usda kan bi anga masala bina boli femi kan o de betali ke sukune banaw kan anga wuli ka joye an wuli ka se chakeda mima o urology chakeda wi olubu mago do fɛn minnu na o de sukune bara sukune tɛmɛsiraw ɛrɛ fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma cɛ muso bɛɛ lajɛlen dama ka kan la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a b'i mago don kokura cɛyabana furakɛliw la i n'a fɔ prostate labanaw o min yɛrɛ ye an ka bi kɛnɛya jamukan sigili sababu ye walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ an ka ɲɛ jɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw la. An bɛ jamana de kɔnɔ jamana ye gouvernement de bon gouvernement dɛmɛ bɛɛ mago bɛ dɛmɛ na gouvernement ka dɛmɛ na gouvernement ka dɛmɛw bɛ yen an t'a fɔ ko gouvernement tɛ dɛmɛ kɛ dɛ mais dɛmɛw ko ka gɛlɛn kuma dɔ la an bolo an minnu ye privé ye a ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ mais ni gouvernement sera ka i hakili to la k'a dɔn k'a fɔ privé bɛ yen comment les accompagner auprès des assureurs, auprès des banques, pour qu'ils puissent acquérir certains matériels pour que se ka barakɛ minɛ sɔrɔ parce que barakɛ minɛ dɔ bɛ yen ne bɛ yan n bɛ yan n bɛ n débrouiller ka fɛn dɔw kɛ mais n fanga tɛ se k'a san parce que million kundaw de don an y'a ye Tunisie gouvernement bɛ mɔgɔw clinique dɛmɛ k'u implanter il faut qu'an ka gouvernement fana ka o dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin clinique privé ma pour que minnu évoluer don ka se degré dɔ ma minnu mago bɛ dɛmɛ na u ka se k'olu dɛmɛ a bɛ sara cogow bɛ yen olu de bɛ se ka o modalités d'an ma k'o nɔgɔya an bolo pour que an ka se ka baara kɛ n'o kɛra a can na clinique privé bɛ yan spécialiste ɲɛnamaw de bɛ yan Mali dɔgɔtɔrɔ n'an y'a jateminɛ à travers le monde on est les meilleurs moyens de t'an bolo on est les meilleurs an jɔn t'an yɛrɛ la koyi mais an bɛ jɔn an yɛrɛ la mun na parce que souvent hali n'i bɛ se ni baarakɛminɛ t'i bolo baara bɛ gɛlɛya i bolo baara kɛcogo ɲuman bɛ gɛlɛya i bolo bon ni baarakɛminɛ ɲuman b'an bolo a ka ca la référence minnu bɛ kɛ ka taa Tunisie a tɛna kɛ o parce que anw bi yan an tɛ siran Tunisienw ɲɛ o an tɛ siran Marocain ɲɛ an tɛ siran tubabuw ɲɛ connaissance ye kelen de mais matériel ko de b'an bɔ ɲɔgɔn na donc gouvernement fana ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka matériel sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la pour que an bɛ se k'an ka clinique équiper k'an ka dɔgɔtɔrɔso équiper pour ça va diminuer potentiellement les références vers l'extérieur et a bɛ valeur don anw fana na population b'a dɔn k'a fɔ et a b'anw fana permettre k'an ka population dɛmɛ parce que an kalanna o de kama gouvernement y'an kalan de donc an bɛ yan faso de kama an bɛ yan an ka mɔgɔw de kama donc vraiment o de ye ne ka weleweleda ye ka se gouvernement ye o recommandation de ni gouvernement sera k'i hakili to la vraiment o b'an dɛmɛ kosɛbɛ. Yani ka kuma daminɛ bon n bɛ docteur Mayiga fo a ka présentation na présentation ɲɛna yɛrɛ maintenant a kun ye minɛn minnu fɔ minɛn minnu kɛ appareil échographie ou bien érecteur ni fɛngɛ ninnu a ka ca Ala fɛ ni aw mago bɛ minɛn minnu na an bɛ minɛn commandé ka bɔ Chine bon an bɛ na ni minɛn ye Mali la yan parce que n'i y'a jateminɛ an ka clinique la problème ye baara ka di mɔgɔ ye mais le seul problème que minɛn de tɛ yen pour que ka baara ɲɛnama yɛrɛ kɛ i b'a sɔrɔ baara ka d'u ye mais cogoyaba t'u ye ka minɛn san ka baara kɛ n'a ye a ka ca Ala fɛ ni Ala sɔnna ni docteur Mayiga kɔni a y'a ka présentation kɛ maintenant ale ka fɛn baselen don urologie de ka caya banaw ni fɛngɛw kan mais a ka ca Ala fɛ spécialité wɛrɛw caman bɛ yen an bɛ se ka minnu lase an bɛ se ka minnu présenter don nataw la parce que a ka ca Ala fɛ ni gouvernement hakili bɛ privéw la k'u équiper ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ caman de bɛ bilanw to yen k'a fɔ ko n bɛna appareil écho ko n bɛna écho kɛ walima n bɛna taa scanner kɛ a wari ka ca wari ka ca o tɛ dɔwɛrɛ ye wa wari ka ca tɛ i ka kɛnɛya de bɛ yen parce que n'i y'a jateminɛ an ka population na caman bɛ yen olu ka focalisation tɛ kɛnɛya ye u b'a préférer ka taa wari don fɛn wɛrɛ la ka tɛmɛ kɛnɛya kan n'i ye n'a fɔ sisan k'u ka na analyse dɔ kɛ sisan ko o wari ye nin ye u b'a fɔ nin wari ka ca yanni ka taa nin wari in bɛɛ don nin na n'an ka taa kɛ nin na k'a sɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'i y'a mɛn i bɛ ko kɛ o ka sɔrɔ i ka kɛnɛ nin na
kɛnɛya de ka gɛlɛn kosɛbɛ bilan da mana gɛlɛya cogo cogo i kan ka idée sɔrɔ k'a kɛ maintenant gouvernement de kan ka a jateminɛ san kɔni clinique privé minnu bɛ yen yɔrɔ privé minnu bɛ yen docteur bɛ côté minnu na u bɛ fɛ ka baara kɛ baara nege b'u la mais wari t'u bolo ka minɛn san a ɲɛma ka u ka clinique équipe donc a ka ca Ala fɛ ni gouvernement hakili bɛ docteurw la privéw la u ka équipement na a ka ca Ala fɛ n'o bɛ se ka kɛ baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ puis population bɛ lafiya. Bana o bana bɛ yen nɔ ɲɛnamaya kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ni a natogoyaw de don adénome de la prostate n'o ye prostate labana ye ale natogoya sirilen don si la au fur et à mesure cɛ ni si bɛ kɔrɔbaya i bɛ se k'i sigi ni nin bana in sɔrɔli ye wa an bɛ aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ni adénome de la prostate y'i minɛ a degun fɔlɔfɔlɔ bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye sugunɛbara yɛrɛ ye walasa aw ka faamuyali caman sɔrɔ o kun kan an ka ɲɛ jɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw la u bɛ walawalali kɛ. Prostate ye affection ye yani an ka fɛnkɛ fɛn banajugu tɛ c'est une affection bénie mais ale de ka ca an fɛ yan kosɛbɛ a ka ca à travers même le monde an dama fɛ tɛ dɛ a ka ca fan bɛɛ fɛ ni taara yɔrɔ prostate bɛ mais an k'a dɔn k'a fɔ a gunnen don kɔrɔ de la n'i kɔni bɛ kɔrɔ ka taa dɔrɔn a juru bɛ an bɛɛ la hali ne yɛrɛ mun filɛ ne bɛ ka kuma aw fɛ a juru bɛ ne yɛrɛ la i y'a faamu ni prostate n y'a ɲɛfɔ a ye n ko n'a bɛ ka bonya a bɛ degun don sugunɛ sira la n'a ye degun don sugunɛ sira a bɛ sugunɛ sira geren degun fɔra jɔn de b'a santi sugunɛbara parce que a b'a fɔ sugunɛ kun bɛ bɔ lumière in ka bon ni ma ko tuyau de don sugunɛ sira ye tuyau de ni tuyau bɛ ka fɛrɛ a bɛ ka boucher i y'a dɔn degun bɛ don sanfɛ dɛ comme yan datugulen don a tɛ se ka poyi ka bɔ donc sugunɛbara bɛ commencer ka réagir i y'a faamu donc o bɛ na ni gɛlɛyaw ye donc maintenant problème bɛ kɛ sugunɛbara ni sugunɛ sira cɛla la il va avoir une dysfonction donc voilà et dysfonction nin a bɛ se ka sugunɛbara duguma siraw a bɛ se k'olu affecter n'an b'a fɔ les appareils urinaires ani sanfɛ siraw fana a bɛ se k'olu fana affecter bon an bɛna olu ye signes kɔnɔna na bon facteur de risque an bɛ fɛn caman mɛn a ka ca an b'a mɛn dumuniw b'a la localisation géographique b'a la i y'a faamu le climat n'est-ce pas olu bɛɛ b'a la an bɛ dɔw b'a fɔ épices mais ninnu bɛɛ la an ka fɛn fila de tɛ ni o kɔni bɛɛ bɛn bɛ o kan o ye si kɔrɔ ani les facteurs hormonaux c'est-à-dire hormones ye mun ye farikolo bɛ substance dɔw de dilan mun b'a permettre organe minnu bɛ farikolo kɔnɔ olu bɛ se ka u ka baaraw kɛ cogoya min na donc farikolo organew bɛ interagir ɲɔgɔn na à travers des substances qu'on appelle hormones hormone mun yɛrɛ ka facteur jɔyɔrɔ bɛ nin na o ye testostérone ye n b'a fɔ o ye cɛ yɛrɛ ka hormone ye ka danfara k'a ni muso ta cɛ muso ta bɛ fɔ oestrogène ni progestérone a b'o mɛn donc cɛ ta ye testostérone ale de bɛ cɛ ka cɛya yɛrɛ dafa nungɔrɔsi n'an ye puberté sɔrɔ nungɔrɔsiw bɛ bɔ an na bonbonsiw bɛ bɔ an na gɛɲɛkɔrɔsiw bɛ bɔ an na ainsi de suite testostérone de bɛ ka bɛ cɛ a bɛ cɛ ka cɛya dafa ale ye cɛ ka hormone de donc o hormone o jɔyɔrɔ de b'a la i y'a faamuya donc ani prostate yɛrɛ boli voilà an bɛ se ka ninnu de fɛn mais o facteur ni ninnu kɔnɔna na facteur misɛnninw dɔ bɛ yen si kɛrɛfɛ il y a une antigène dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ antigène spécifique de la prostate ale ni prostate ka volume olu fana c'est des facteurs qu'on peut citer qui sont très importants également parce que rapport b'u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa bana don ni ko banajugu tɛ sira dɔw de don parce que bana mun tɛ banajugu ye n'i ma kɔn a ma a bɛ kɛ fɛn jugu ye dɛ wa a bɛna tɔɔrɔ s'i ma bon yanni an ka don o tɔɔrɔ ninnu na an ka se o tɔɔrɔ ninnu ma an bɛ se ka bana in yɛrɛ dɔn cogo jumɛn n'o y'a symptômes ye an b'a dɔn cogo jumɛn k'a fɔ bana in bɛ yen ka kuma sera a ma signe fila de bɛ yen signe fɔlɔ o ye signe minnu bɛ duguma sira ninnu concerné ka taa vessie la ka taa se sugunɛ sira ma gɛlɛya minnu bɛ se ka don olu la o gɛlɛyaw bɛ na ni signe jumɛn ni signe jumɛn ye signe fɔlɔ an b'a fɔ c'est les signes obstructifs signe minnu bɛ na ni sugunɛ sira datuguni n'a bɛ na ni degun ye sira kan
olu yɛrɛ bɛ se ka adamaden ka qualité de vie affecté. Donc ça amène des signes fonctionnels. Signe fɔlɔ o ye n'a tigi taara ɲɛgɛn na i b'a ye a b'i mɛn k'i jɔ yanni sugunɛ ka sira sɔrɔ ka bɔ. I b'a ye dɔw bɛ yen n'u donna ɲɛgɛn kɔnɔ o tɛ bɔ o bɛ mɛn f'i bɛ kɔrɔt'u la. A bɛ mɛn yanni sugunɛ ka sira sɔrɔ ka bɔ. O bɛ se ka na ni gɛlɛyaba ye sugunɛ kɛli la fo ka na kɛ se tɔntɔnni ninnu ma a tigi bɛ tɔntɔn sugunɛ nɔfɛ kuma dɔ la f'i b'a mankan i b'a ŋunankan mɛn sugunɛ nɔfɛ i b'a fɔ ko muso minnu bɛ jiginni sira kan i bɛ dɔw ŋunankan mɛn ɲɛgɛn kɔnɔ ten o ye gɛlɛyaba ye an b'a fɔ o ma ko dysure. O bɛ se ka na ni dɔ wɛrɛ ye i b'a ye n'a tigi bɛ ka ɲɛgɛnɛ kɛ sugunɛ yan'a ka seri i y'a dɔn bilakoronin n'a bɛ sugunɛ kɛ sugunɛ bɛ seri ka taa bi i bɛ taa sɔrɔ ale ka sugunɛ a bɛ seri a bɛ na tɔntɔn n'a sen kɔrɔ a tɛ taa yɔrɔ la donc le jet est faible. Donc maintenant a bɛna se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛw minnu bɛ yen sugunɛ yɛrɛ i b'a ye a bɛ tɔni n b'a fɔ o ma ko goutte rétardataire olu ye signe obstructif ye mais signe irritatif bɛ yen n'o ye sugunɛbara yɛrɛ ka degun ye o bɛ tali kɛ jumɛn na sugunɛ ka ca a tigi bɛna f'i ye docteur n ka sugunɛ kɛ ka ca kuma dɔ la n bɛ se ka bɔ sufɛ n tɛ sunɔgɔ yɛrɛ n bɛ se ka bɔ siɲɛ 3 siɲɛ 10 siɲɛ 20 dɔw yɛrɛ b'a f'i ye ne yɛrɛ tɛ sunɔgɔ yɛrɛ sɔɔni n bɛ taa sugunɛ na mais a tigilama bɛ taa sugunɛ kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ sugunɛ yɛrɛ tɛ bɔ a bɛ fitinin dɔrɔn de kɛ a bɛ segin ka na an b'a fɔ o ma ko polakiri. Dɔw bɛ yen n'a ma teliya ka taa sugunɛ kɛ n'a bɛ se sugunɛ kɛyɔrɔ la sugunɛ bɛ tila la ou bien dɔw yɛrɛ bɛ yen o tɛ se k'u ka sugunɛ yɛrɛ minɛ a bɛna se yɔrɔ dɔ la sugunɛ bɛ jeni parce que sugunɛ bɛ ka caya sugunɛbara kɔnɔ a bɛɛ tɛ ka bɔ donc a bɛ stase mun kɛ a bɛ infecté a bɛna commencer ka sugunɛbara yɛrɛ brûler donc a b'a f'i ye docteur ni n bɛ sugunɛ kɛ a bɛ n jeni donc a bɛ f'o ma les signes irritatifs mais nin symptômes ninnu minnu filɛ nin ye o bɛ se ka na ni gɛlɛyaw ye parce que o bɛ se ka adamaden yɛrɛ ka taabolo falen gɛlɛyaw la parce que maa minnu tɛ sunɔgɔ sufɛ a bɛ si ka wuli dugu maa jɛ diyagoya a bɛ sunɔgɔ de sɔrɔ n'a ye sunɔgɔ sɔrɔ a bɛ sɔrɔ donc a bɛ se ka dankari kɛ a ka baara cogoya la a bɛ se k'a ka baara segin kɔ donc les faibles rendements ça peut amener ça donc c'est pourquoi on dit ça peut affecter la qualité de vie o qualité de vie in bɛ se ka évaluer cogo jumɛn an b'a fɔ il y a score dɔw bɛ yen diɲɛ bɛɛ bɛn b'a kan ko international prostate symptom score c'est-à-dire que diɲɛ mɔgɔw bɛn bɛ k'a fɔ ko symptom prostate symptom ninnu u y'a essayer ka classification cogoya dɔ d'u ma ɲininkaliw de don a ɲininkaliw kuma dɔ la o ma nɔgɔn mais a ɲininkaliw bɛ yen u classelen don par grade donc maintenant o ɲininkali ninnu bɛ se ka na jira k'a fɔ gɛlɛya bɛ sugunɛ kɛli la ou bien n y'a f'i ye symptômes minnu bɛ duguma sira ninnu kan olu gɛlɛya olu bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba b'u la ou bien gɛlɛyaba t'u la donc o bɛɛ bɛ se ka qualité de vie déterminer est-ce que a bɛ na ni degun ye fɛn kɔnɔ donc voilà un peu les symptômes qui peuvent mais bana in yɛrɛ bɛ se ka dɔn cogo jumɛn nin bɛɛ ye ninnu jɔnɔrɔ bɛna f'i ye ko ninnu bɛnna mais e dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ bɛ se ka a sɛbɛntiya cogo jumɛn k'a fɔ ko prostate bɛ yen examen capital kelen kuma dɔ la banabaatɔ dɔw tɛ sɔn o ma a kuma fɔ man di i b'a fɔ ko k'a bolo don bobara kɔnɔ ne yɛrɛ bɛ to k'a fɔ kalandenw ye n ko ni urologue ye banabaatɔ lajɛ n'a ma tɛgɛ don a bobara kɔnɔ a m'i lajɛ parce que o tɛgɛ gɔnɛni mun filɛ nin ye n'a bɛ don bobara kɔnɔ ale yɛrɛ de bɛ diagnostic poser ni n ko ale de bɛ diagnostic sɛgɛsɛgɛ parce que a bɛ kunnafoli caman de di ka mun hali kuma dɔ la a bɛna examen complémentaire minnu kɛ olu tɛn'o di an ma wa ale fana a mun d'i ma o de ye hakika ye a bɛ se ka mun jira a bɛ se ka jira k'a fɔ prostate bonyalen don a ka bon prostate normal i bɛ taa sɔrɔ a man ka tɛmɛ 20 grammes kan a bɛ 20 grammes ou bien égal à 20 grammes mais n'a tɛmɛn'o kan an b'a fɔ ko hyperplasie bɛ yen donc ale b'a jira k'a fɔ prostate ka bon ni 20 grammes ye i bɛ se k'a apprécier i bɛ se k'a surface apprécier i bɛna sɔrɔ a surface c'est souple a ka magan a farikolo nugualen don a kan
n'i ye touché fana kɛ i bɛ taa sɔrɔ a kolo man gɛlɛn a ka magan et a man jugu douleur tɛ souvent i b'a sɔrɔ les sillons médians sillon mun bɛ yen a bɛ nin fɛngɛ partagé a bɛ sillon dɔ déterminé an b'a fɔ o ma les sillons médians a b'a jira k'a fɔ o sillon fana a tɛ il a disparu donc o b'a jira k'a fɔ prostate bonyana ka tɛmɛ donc toucher rectal ni c'est capital et capital encore pourquoi parce que ale bɛ se ka faranfasiya don adénome la ani cancer dɔ fana parce que prostate bana tɛ adénome dɔrɔn ye dɛ prostate banaw ka ca a ka ca comme an daw ma don olu la an bɛna fɛn mais mun bɛ yen n'o ye bakunba ye ni bɛɛ bɛ siran o ɲɛ n'a bɛ fɔ o ma ko cancer a bɛ se ka danfara don adénome ni cancer cɛ voilà donc c'est pourquoi an b'a fɔ toucher rectal ni c'est vraiment très capital aya furakɛliw a ka nɔgɔn bi kosɛbɛ anw fɛ yan furakɛli b'a la chirurgie fana b'a la n'an b'a fɔ o ma opération mais a bɛɛ n'a danfara de don dɛ a bɛɛ n'a danfara de don danfara fɔra ye minɛ furakɛli danfaraw ye mun ye o k'a sɔrɔ signe minnu bɛ yen n'an y'u ye o signe ninnu tɛ ma compliqué et que an ko signe minnu bɛ sugunɛbara dugumana na n'o ye signe irritatif olu ye minimum ye o tɛ banabaatɔ ka qualité de vie affecté donc banabaatɔ t'a dɔn a kɔni b'a fɔ a kuma dɔ la n ka sugunɛ kɛ ka ca ou bien kuma dɔ la n bɛ gɛlɛya dɔɔni santé la a t'a ka vie accepté donc furakɛli bɛ se ka na o kɔnɔna na furakisɛ bɛ se ka nafa ɲɛ sirakisɛ minnu jumɛn de don i y'a faamu furakisɛw dɔnnen don alpha bloquants bɛ yen urosélectifs bɛ yen les inhibiteurs des 5 alpha réductases n'an b'o fana finasteride et la phytothérapie phytothérapie ye jumɛn ye c'est comme si an ka farafin furaw u y'o dilan k'o kɛ dɔgɔtɔrɔ furaw ye u bɛ k'o feere pharmacie la i y'a faamu donc olu ye tali kɛ n'an ye alpha bloquant ta zataraliw bɛ yen prostalènes bɛ yen donc olu bɛɛ b'an ka sugu la bi olu sɔrɔ c'est disponible mɔgɔw yɛrɛ b'olu dɔn aw yɛrɛ bɛɛ b'o dɔn i y'a faamu Finacapu fana bɛ yen Ciproproscar bɛ yen o ye inhibiteur de 5 alpha réductase ye permission nitadinol fana bɛ yen olu ye phytothérapie ye donc maintenant chirurgie bɛ na cogo jumɛn ni chirurgie ni fura i ye fura ta fura ta ka waati kɛ fura tɛ ka mago ɲɛ et que complication minnu n'an y'u cité sanfɛ o complication ninnu n'a complication kelen bɛ yen indication chirurgicale bɛ yen fura ma nafa ɲɛ complication tɛ parce que fura i bɛ ka fura ta degun bɛ yen degun bɛ yen degun bɛ ka taa a tɛ ka nɔgɔya là il faut aller à la chirurgie maintenant ni complication ninnu fana n'an y'u cité sanfɛ n'o kelen bɛ yen indication chirurgicale bɛ yen parce que n'i y'a to a bɛ compliqué ka taa de donc chirurgie bɛ na jumɛn na chirurgie fɔra incision cervico-prostatique bɛ yen o bɛ kɛ prostate minnu c'est inférieur à 30 grammes et généralement chez les jeunes mɔgɔ minnu c'est à dire mɔgɔ minnu si ma kɔrɔbaya kosɛbɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ olu mago bɛ denko la donc an bɛ incision cervico-prostatique proposer olu ye donc a dunna minnu c'est inférieur à 30 grammes résection transurétrale de la prostate bɛ yen n'an b'a fɔ o ma endoscopie résection endoscopique o bɛ kɛ ni machine ye bi o b'an fɛ yan bi Mali la yan a bɛ kɛ yan a bɛ kɛ fan bɛɛ vraiment bi alhamdulilayi donc kɔnɔ tɛ fara joli fɔn tɛ k'i la foyi foyi nɛgɛ bɛ don sugunɛ sira fɛ ka taa prostate siɲɛ ka sira dayɛlɛ prostate minnu ka bon kosɛbɛ u ka bon kojugu la traitement mun b'u la adénomectomie mais o cas ninnu bɛ ka dɔgɔya dɔɔni sisan adénomectomie ye mun ye k'i tɛgɛ ka kɔnɔ dayɛlɛ kɔnɔ tɛ dayɛlɛ ka duguma sira in dayɛlɛ sugunɛbara dayɛlɛ ka taa kuru in bɔ yen an bɛ kuru in bɛɛ bɔ yen donc o ye méthode ye mais méthode wɛrɛw bɛ yen laser bɛ yen olu ma se anw fɛ yan fɔlɔ i y'a faamuya système de vaporisation fana bɛ yen ji chaleur o kɛ ka prostate yɛlɛ olu fana bɛ yen mais olu an tɛ k'olu kɛ yan mais bakunba minnu bɛ k'anw fɛ yan olu ye sanfɛ ta ni n da donna olu la ka fɔ n'o ye incision cervico-prostatique ye n'o ye résection de la prostate ye ani n'o ye adénomectomie classique ye i y'a faamu ladilikan mun bɛ yen ladilikan jan tɛ ladilikan fɔlɔ o ye anw yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw ye parce que an y'a ye banabaatɔw bɛ mɛn dɔgɔtɔrɔw bolo
yan'u ka se spécialiste ma u bɛna se spécialiste ma waati min o y'a sɔrɔ vraiment complication nana nin cours bɛ yen mun ye prostate faamuyali nɔgɔya dɔgɔtɔrɔw bɛɛ bolo pour que ka se k'a dɔn à quel stade il faut référer à un spécialiste o ye fɔlɔ ye banabaatɔw bi automédication cayara kojugu bɛɛ y'i damana dɔgɔtɔrɔ ye i bɛ dɔgɔtɔrɔ lamɛn dɔgɔtɔrɔ y'a fɔ tan dɔrɔn a ko zatral b'a furakɛ a bɛ taa zatral ta zatral ninnu fana o n'o kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que zatral a bɛ tension jigin a bɛ se ka tension jigin fo ka taa se saya ma adamaden fɛn parce que ni tension jiginna k'a fɛ i bɛ girin t'i perd connaissance ni mɔgɔ tɛ mun bɛ se k'o de a bɛ se ka kɛ ni problème ye tension bɛ minnu na olu kan ka ta cogoya min na o fana dɔnnen don yɔrɔ n'i tɛ dɔgɔtɔrɔ ye k'o dɔn les 5 alpha réductase la olu fana u bɛ dɔ bɔ cɛ adamaden ka nege la u bɛ cɛya lafu n'i t'o dɔn n'i sera ka t'i kɛ olu kan k'o dɔn yɔrɔ bon c'est pourquoi automédication c'est pas bon a kɛra cogo o cogo n'i ye fɛn ninnu santi banabaatɔ a ye se dɔgɔtɔrɔ ma minnu b'a dɔn olu ka orienter ne ka ladilikan ye o de ye ka se mɔgɔ ma gouvernement ta fan fɛ parce que an ye dɔgɔtɔrɔw ta fɔ ka banabaatɔw ta fɔ mais gouvernement fana an bɛ jamana de kɔnɔ jamana ye gouvernement de bon gouvernement dɛmɛ bɛɛ mago bɛ dɛmɛ na gouvernement ka dɛmɛ na gouvernement ka dɛmɛw bɛ yen an t'a fɔ ko gouvernement tɛ dɛmɛ kɛ dɛ mais dɛmɛw ko ka gɛlɛn kuma dɔ la an bolo an minnu ye privé ye a ka gɛlɛn an bolo kosɛbɛ mais ni gouvernement sera ka i hakili to la k'a dɔn k'a fɔ privé bɛ yen comment les accompagner auprès des assureurs, auprès des banques, pour qu'ils puissent acquérir certains matériels, pour qu'ils puissent barakɛminɛn sɔrɔ parce que barakɛminɛn dɔ bɛ yen ne bɛ yan n bɛ n débrouiller ka fɛn dɔw kɛ mais n fanga tɛ se k'a san parce que miliyɔn kundaw de don an y'a ye Tunisie gouvernement bɛ mɔgɔw clinique dɛmɛ k'o implanter il faut k'an ka gouvernement fana ka o dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛn k'o ɲɛsin clinique privé ma pour que minnu évoluer don ka se degré dɔ ma minnu mago bɛ dɛmɛ na o ka se k'olu dɛmɛ a bɛ sara cogow bɛ yen olu de bɛ se ka o modalités d'an ma k'o nɔgɔya an bolo pour que an ka se ka baara kɛ n'o kɛra a ca na clinique privé bɛ yan spécialiste ɲɛnamaw de bɛ yan Mali dɔgɔtɔrɔ n'an y'a jateminɛ à travers le monde on est les meilleurs moyens de t'an bolo on est les meilleurs an jɔn t'an yɛrɛ la koyi mais an bɛ jɔn an yɛrɛ la mun na parce que souvent hali n'i bɛ se ni baarakɛminɛn t'i bolo baara bɛ gɛlɛya i bolo baara kɛcogo ɲuman bɛ gɛlɛya i bolo bon ni baarakɛminɛn ɲuman b'an bolo a ka ca na référence minnu bɛ kɛ ka taa Tunisie a tɛna kɛ o parce que anw bi yan an tɛ siran Tunisienw ɲɛ o an tɛ siran Marocain ɲɛ an tɛ siran tubabuw ɲɛ connaissance ye kelen de mais matériel ko de b'an bɔ ɲɔgɔn na donc gouvernement fana ka fɛɛrɛ kɛ an bɛ se ka matériel sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la pour que an bɛ se k'an ka clinique équiper k'an ka dɔgɔtɔrɔso équiper pour ça va diminuer potentiellement les références vers l'extérieur et a bɛ valeur dɔn anw fana na population b'a dɔn k'a fɔ a b'anw fana permettre k'an ka population dɛmɛ parce que an kalanna o de kama gouvernement y'an kalan de ko an bɛ yan faso de kama an bɛ yan an ka mɔgɔw de kama donc vraiment o de ye ne ka weleweleda ye ka se gouvernement ye o recommandation de ni gouvernement sera k'i hakili t'o la vraiment o b'an dɛmɛ kosɛbɛ. Hakili la ne ni aw an ye faamuyali caman sɔrɔ adénome de prostate kan n'o ye prostate labanaw ye min sɔrɔla ka di aw ma bi o de kun ye nin ye aw ni ce aw ka ɲɛmadali la an k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni kɛnɛya jamukan wɛrɛ.